The next Prime Minister of Canada, Mark Carney, with 100. Mark Carney ye banki no ye warimarayɔrɔ belebele fila ɲɛ minɛ nga a ma deli ka don politiki la. A bɛna kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛna kɛ Canada fanga ɲɛmɔgɔ ye ka sɔrɔ a ma kɛ sariyatigɛla ye wa a ma kɔrɔbɔli ni dɔnniya sɔrɔ fanga na. Nga ni san 59 cɛden ni ye layidu ta ko a bɛna sɔrɔ ko segin sira kan ani ka tɛmɛ o bɛɛ kan a bɛna jɔ Donald Trump ɲɛkɔrɔ min ka bagabagaliw bɛ waati gɛlɛya juguba jira. We didn't ask for this fight. We didn't ask for this fight. The Canadians are always ready. An ma nin kɛlɛ ɲini nga Canada fasodenw labɛnnen do tuma bɛɛ ni mɔgɔ wɛrɛ bagar'u ma. O la Amérique man kan ka fili. Jagola i n'a fɔ ntolantan hockey Canada bɛna se sɔrɔ. O fana de y'a to a bɛ i ko Canada fasodenw caman b'a dɛmɛ kɛlɛya la. A bɛ ye ko a bɛ se ka jɔda waleya Canada barikaman la Amérique jamanakuntigi ka bingani ɲɛkɔrɔ. A y'a yɛrɛ jira ko a ye camancɛla bolofara fangalamɔgɔ ye fo kana se kɔsan na a tun ye duniya kɛlɛya tɔn u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnyanen waati cogoya walenw wariko la wa a b'a yɛrɛ jira i ko yɛlɛmacɛ ye ni kalataw dɔgɔdara fo octobre kalo a mɛnɛn la a bɛ se ka kɛ a tɛna to fanga ɲɛmɔgɔya ye ka mɛn. Donald Trump